Bamakɔ Segu ale sira la siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 15 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni fatura kunu an balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamakɔ Segu ale sira ye sira min dɔn n'a a dɔnnen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna siraba kasaraw kɔni na nka a yira ka fɔ ko kunu ta o ye maa caman kɔni dusu kasi sabula o kɔni maa sabagatɔ kɔni cayara kosɛbɛ ayiwa a yira ka fɔ ko kunu min kun ye juin kalo tile 10 ale ni 3 kɔnɔna ye ko dugu kilama fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala 3h du matin wagati kana se 4h ma ko ni ye jara transport kɔni fila ye olu kɔni kun b'u kun bɔ Bamakɔ k'u kun ɲasi Moti kɔni kan ayiwa ko olu kɔni tɛmɛna Fana kɔni fanfɛ ko siraba kasara kɔni ye olu kɔni sɔrɔ ko u ni kamiyɔnba dɔ kamiyɔnba in min yɛrɛ kun falen don sagaw kɔni na o fana kɔni kun bɛ ka bɔ Moti de ayiwa a yirala ka fɔ ko ni siraba kasara in juguyara kosɛbɛ ko sabula maa 15 olu kɔni bɔnna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ayiwa min ye maa 30 kɔ ye ko olu kɔni joginna wa a caman ye jogini cɛjuguba ye ayiwa min yɛrɛ ye jara transport maaw kɔni ka kumakan ye u y'a yira ka fɔ ko olu ka taama mobili 3 de bɔra minuit Bamakɔ yan ko k'u kun ɲasi Moti kɔni kan ayiwa ko tuma min na olu kɔni tɛmɛna Kasela fanfɛla la ko min ye siratigɛlaw ye ni binganikɛla minnu bɛ sira la ko olu kɔni kɛra sababu ye ka ni mobili 3 bɛɛ lajɛlen lajɔ tuma min na olu kɔni y'u ka bingani wale kɔni ta mobili 3nan ale kɔni chauffeur kan kun bolila o tununna wa binganikɛlaw olu ka bingani wale kɛ olu kɔni taara ayiwa o de senfɛ min ye nin taama mobili jara transport maaw ninnu ye mobili 2 kɔni wulila olu kɔni kun bɛ ka ɲɔgɔn sɛnsɛn walasa k'u bɛ ka sabanan kɔnɔ sabula u mɛnna k'o kɔnɔ chauffeurkɛ yɛrɛ kɔni kuma ye nka ko tuma min na u kɔni sera Fana kɔnɔna la ko u ye chauffeurkɛ kɔni wele chauffeurkɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɛ sira la ka na ayiwa olu tora o taga de kɔnɔna la ko u ni 10 tonnes dɔ kɔni bɛ yen n'o kɔni falen kun don saga la ale kɔni bɛ k'i kun ɲɛsin Bamakɔ kan ko u n'o karila ɲɔgɔn na ayiwa min ye jara transport mobili fɔlɔ ye ale de kɔni ni 10 tonnes kɔni karila ɲɔgɔn na o waleya senfɛ a yirala k'a fɔ jara transport mobili ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔciyana sabula a chauffeurkɛ yɛrɛ kɔni fatura wa maa 15 olu kɔni fatura o maa 15 la a yirala k'a fɔ ko jara transport chauffeur 2 min bɛ yen nɔ kari fɔlɔ la ko o chauffeur 2 bɛɛ fatura ani 10 tonnes ɲɛfɛmɔgɔ 3 min tun bɛ yen nɔ ko ka fara passager kan ko o de kɛra maa 15 kɔni ye ayiwa min ye kari 2nan ye o fana kɔni ma se k'i jɔ o fana nana don ni sirabakan kasara la nka a yirala k'a fɔ ko saya kɔni ma ko o kari kɔnɔna la sabula o chauffeurkɛ de kɛra sababu ye ka weleli kɛ u ka compagnie na ka yira k'a fɔ ko sirabakan kasara kɔni kɛra ko u y'u ka mobili dɔ kɔni sɔrɔ wa ko a chauffeurkɛ fana a fatura ayiwa o waleya senfɛ kunu min ye Mali ministre 4 ye olu kɔni wulila k'u sense nin sirabakan kasara in kɔni na ka taa lajɛli kɛ ani ka taa min ye sɛgɛsɛgɛliw u bɛ sen na walasa ka dɔn mun kɛra sababu ye ka nin sirabakan kasara in kɔni kɛ wa banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛɛ lajɛlen cɛra ka taa n'u ye kɛnɛyaso la ayiwa an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u ni tora nin sirabakan kasara in na Ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa ka nɔgɔya kɛ banabagatɔ ye hali bi an ka kabako kɛnɛ kan a yirala ka fɔ tuguni kunun kelen in na min kun ye juin kalo tile 13 ye ko Sotiba n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye kabakoba dɔ kɛra ye o kabako tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yira k'a fɔ ko Isa Kɔnɛ ko ale ye entrepreneur ye ni kɛnyɛrɛ ye baarakɛla don wa ko a ka société tɔgɔ ye Afrique Travaux ko a ka société tɔgɔ ye Afrique Travaux ni ale bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala sojɔ a n'a ɲɔgɔnna caman kɔni cadre kɔnɔna la ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni donna ale ka so ko ka taa a bɔnna ni la a ka denbaya la ayiwa ko o tuma min na u kɔni donna ko o y'a lajɛ min ye cɛ in kofɔlen ye n'ale ye Isa Kɔnɛ ko a ka so fenêtre u y'o de kari ka don a kan a n'a ka denbaya kan ka sɔrɔ ka taa a sɔgɔ muru la tuma min na kɔni y'a sɔgɔ muru la ko u kɛra ka marifa fana ci a la ka nin maa kofɔlen kɔni bɔnna ni la ayiwa tuma min na u ye nin waleya kɛ k'u kɔni bolila min ye Isa Kɔnɛ ale kɔni ka denbaya girinna k'a cɛ ka taa n'a ye k'u bɛ taa n'a ye kɛnɛyaso la ko jani olu ka se kɛnɛyaso la ni Isa Kɔnɛ ale kɔni fatura ayiwa an bɛ wagati min na bi o kɔni dusumakasa ko bɛ Bamakɔ yan nɔ wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira ka dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin maa kofɔlen in bɔnna ni la ani kun jumɛn kɛra sababu ye o y'a bɔnna ni la o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ n'o min bɔr'o la an n'o daw tulo kan an ka don nata kibaruyaw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan an ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan